Cɛ. Ouais. Cɛ ne yɛrɛ ma foyi faamuya. Cɛ bi gɛrɛ kɔni. Ni mun ye? Ka cɛ muso yɛrɛ ka fini ko yɔrɔ banna fo an ka gɛrɛ. Ba bɛɛ y'ale fini. Muso in tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. I fini kana fini ko an cɛkɔrɔbatɔw sigi la wala. Lajɛ, cɛ mun donn'i ma? N donna ma. I kile ko dɔ ka muso furu salen. Fati de ko n ka fini ninnu don dɛ. O m'a bɔ dɛ ka tila ka fini nɔgɔ ninnu di yan ko n ka tila k'olu. I fini? Ka fini nɔgɔ ko? Walayi ko n ka n teliya ko yanni k'a nafa bɔ. Tala a taara yɔrɔ min yɛrɛ. E dutigitɔ? Dutigi ko de b'a la. N ka cɛ ne ka sungu ne ka bon ala tɛ sɛ. Mais e bɛ diɲɛ kalama. E t'a dɔn bi don min e t'a dɔn. Han? An bɛ 8 mars la. Ayi n terikɛ 8 mars ko t'o la. Cɛbakɔrɔ yɛrɛ kan tu sais quoi i ka du de ye quoi. Mais o de ta famille c'est ta famille tu dois gérer. E k'i da o kuma e muso bɛ se ka fini don cogo di ko 8 mars. N'i ye da mɛn a bɛ digi na. E ye cɛgana de ye muso b'e bolo. Laji. E bɛ mun dɔn muso bolo. Fini nɔgɔw don koyi. Cɛni bila sa. N ka cɛ. Ne ko e bɛ mun de la hali bi ka sɔrɔ fini nɔgɔ ninnu ma ko han n yɛrɛ kun ɲinɛna nin kɔ n'i ko E ne mun ye? I k'a ko k'a jɛ k'a juru kɛ basi a kana gese dɛ Soutien. e ala I jɔra n b'a kɔnɔ n yɛrɛ ɲinɛna fɛn dɔ ko n b'o ta ka na sisan Cɛ bɛ ka tɛmɛ. N terikɛ. Si foroko. Ayi n tɛ n bolo bila o la. Cɛ. ni minɛ Ni mun ye? e k'a minɛ bani Cɛ I k'a ko k'a jɛ cɛkisɛ yanfan ninnu ni woro kɔnɔ a ka kɛ pasi pasi ni n y'a dɔn f'a kɛ i n'a fɔ kura kura Walayi o kelen ni n t'o. e t'a ko I t'a ko so kɔnɔ an bɛn'a ye so kɔnɔ la n'a sɔrɔ e de bɛ fini ko walima ni ne de bɛ fini ko su in na o bɛ dɔn Ayi n bɛ nin ko mais wali. Ni ala cɛ. wa ko a ka jɛ N terikɛ k'i tɛgɛ maga sin na ka tila k'o bilala n ko. I muso ka sini. ne ko E k'a kɛ nɛnja ye sa. Non n ka cɛ ne diya ko t'o ye. Non. Ne tɛ cɛ kan ka cɛ de ka du kɔnɔ. Awɔ. Sinon n ka cɛ ne ka du kɔnɔ ni ne muso ye nin fɔ fa t'a la. Fa t'a la. Ne muso mana fɔ ko ne ka fini ko ou bien ko ne ka tobili kɛ. Ayi. Non n ka cɛ a b'o fɔ da min ye han. Ba da ci ba ci a ci. A b'a ɲɛ min jɔna k'o fɔ. Awɔ. Mais tɛgɛ fila sɔrɔ a ɲɛ la k'a ɲɛden bɔ. A ɲɛ bɔ I fɛ I muso filɛ quoi han. n'a nana i ma an ka cɛ ne muso nana fini d'i ma cogo min na ni ne muso tun y'a bolo bɔ. Non n ka cɛ n b'a bolo tigɛ. a bolo a tigɛ Cɛ ka kɛ cɛ i ka du kɔnɔ dɔrɔn. I cɛkɔrɔbatɔ ye muso bɛna silipuw ni fɛnw d'i ma. Non. Sibiri Han? mun kɛra Foyi. bi don dɛ a ko k'a b'a muso bolo tigɛ. Bien. Kunun ye le 7 ye dɛ. bi don I bolo tigɛ ta don. I sigilen bɛ pɛrɛn-pɛrɛn na papu bɛ so o kɔ ma ko tobili ma kɛ foyi ma kɛ mun de kɛra n'an ka taa Ma cɛ e t'a bolo tigɛ a da ci. N y'a f'i ɲɛna ko i ma muso furu I tɛ fɛn dɔn muso ko la. I nɛn bɛ kala kala. non nin a tɛ tɛmɛ nin kan. E bɛna muso furu an bɛ n'e ta ye. E ta bɛ juguya n'an ta ye. Ne bɛ nin ko sisan nɔ teliya teliya la. han N terikɛ k'a ko k'a jɛ piya I tɛ n dɛmɛ. o dɔrɔn I tɛ fɛ n ka bolo tigɛ ni ɲɛtigɛ kɛ ne yan ne ka bolo don e muso sinjɛ n'a siliku la ko n bonna. N terikɛ n bɛ kelen f'i ye. Han? E si b'a dɔn marisi kalo ka di ne ye dɛ. Mais n'i kun ye se kɛ ne ye an kun k'an to le 7 la ka taa le 9 c'est-à-dire an k'an pan 8 kunna quoi. du 8 mars man ne ye quoi. Ayi o kɔni kɔni. a cɛ bi ta in kɔni I b'a bila a la dɛ. Cɛ n'an de bɛ sa. ayi ne ko cɛ I bɛ ninnu ko. Fini ninnu ka ca kojugu mais n b'a ko a bɛ kɛ cogo di n'i m'a ko a bɛna min kɛ n na n b'o dɔn a kɔnɔ ka jugu.